Avedi ante an kɔni an filɛ Toulouse an bɛ mineriya de la i y'a ye polisiw de nana labɔ yan muso in kɔnɔ k'an ka bɔ kɛnɛma an ka si kɛnɛma k'olu t'an dɔn ɲɛ t'a la renfort u y'o de wele sɔgɔmaden na 6 heures k'a labɔ depuis 5 heures u bɛ jɔ u bɛ k'a fɔ k'an ka bɔ u bɛ gazi fiyɛ an na i y'a ye maliyɛn baden de bɛ yan guinéen baden de bɛ yan ivoirien kun tɛ o i ɲɛ bɛ polisiw la u ye sira tigɛ an na ko an tɛ taa yɔrɔ si an bɛ si kɛnɛma u ka mobili filɛ an fana préféré la k'an sigi gɛtɔrɔn na an fana tɛ taa yɔrɔ la an bɛ yan i b'a bila a ka page kan Jean Bekaye Francis Mayi Toulouse le 26 août 2022 yeah. Nin bɛɛ ye hadama nin bɛɛ mineri ko munna an bɛna yan nɔ ko an ka bɔ u fɛ yen